An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 ye septembre kalo ye bi o tile 24 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'o ye domama kɔnɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Sumɛli Bube Mayiga ka fara Fili Sisogo olu minɛlen kɔ ka taa Bamakɔ kasobonba la kunungo Mamadu Kamara ale minɛna ka taa Bamakɔ kasobonba la ka taa fara olu kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Keleya n'ale filɛ nin ye Welesebugu marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dɔgɔfurankɛ tɛmɛlen na maa 8 ɲɔgɔnna olu bɔnnɛn'u ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se araba dongo Bamanji wale tigilama dɔ olu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin bangi dɔ ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ye san 61 sɔrɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Sumɛli Bube Mayiga ka fara Buwarlakaw furumuso Fili Sisogo olu minɛlen ka t'u datugu Bamakɔ kasobonba la kunungo a yirala k'a fɔ mandat dépôt dara Mamadu Kamara kan n'ale ye ministre kɔrɔ ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waatiw la a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen minɛna ka sababuya kɛ san 2014 tɛmɛlen na jamana ɲɛmaa pankuru min sanna o musakako senfɛ a yirala k'a fɔ ko yuruguyurugu wale dɔw kɔni kɛra o ko la k'a nɔ b'o ko la a minɛna ni ka taa fara Bube Mayiga kan kasobonba la ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko farancɛla fanga maa ɲɛmaw k'u bɛ wulikajɔ min na dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛli la ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin y'a ko daminɛlen ko wa k'a ko kana dan ni ma dɛ k'u ka fɛsɛfɛsɛli ta ko dunkojugu ni yuruguyurugu kɛla Mali cakɛda fanga o fana ko tɛgɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen na yaasa jamana nafolo bɛ se ka segin a ma cogo min na Ala ka o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Keleya n'ale filɛ nin ye Welesebugu marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa 8 ɲɔgɔn k'olu kɔni bɔnnɛna ni na o yɔrɔ kofɔlen nin na k'a sababuya kɛ dugu 2 kɔni k'olu karila ɲɔgɔn na dugukolo mankan nɔfɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni dugu ni ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔnma ye k'a bɛ san 67 bɔɲɔgɔnko bɔ bi ni maa kofɔlen ninnu ko kuma bɛɛ dugukolo mankan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dugu kofɔlen 2 yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Jijeniya ani Sakala a yirala k'a fɔ ko ninnu dugu kofɔlen ni ko nin bɛ Keleya mara la ko dugu kelen kɔni y'a yira k'a fɔ ko dugu kelen tɔ k'olu ka kɛnɛyaso b'olu ka dugukolo kan o kɔni kelen don kuma bɛɛ ɲɔgɔn sama de bɛ nin dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ fo kɔsada in na u kɔni nana tu ɲɔgɔnna kɛ o tu ɲɔgɔnna wolola maa 8 bɔnnɛni na o ni na ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen Bamakɔ kin bɛ n'a wele ko zone industrielle kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ araba dongo banti dɔw olu kɔni nana u ye a lajɛ u bɛ se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Banque of Africa ma cogoya mun na a kɔni kɛra tu ɲɔgɔnna ye u ni gardiw cɛ n'o ye banque kɔlɔsibagaw ye nka min kɛra la Ala faranga ye maa ni ma to nin ko la a yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni tun ye maa 3 bɔɲɔgɔnko de u kɔni nana u ye marifa ciw daminɛ u ni banque gardien kɔni karila ɲɔgɔn na banque gardien kɔni ale sera ka marifa kɛ maa 1 na maa 2 olu sentɛgɛ kɔni sera k'u lakila o kɛlen na kuma min na o maa 1 u y'o tɛgɛ kɛ o ku ye ni waati na u bɛ finitigilakaw ka bolo kan an bɛ min fara nin kan bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi Bamakɔ bilaman kɛlen don siranyafɛ tilegan tɛrɛntɛrɛ fɛ maa bolofɛn de bɛ daraki la bɔsin tigila de daminɛ bɛ Bamakɔ bi Ala k'an don kojugukɛlaw kalo dibi la n'an bɔra yen Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o ye san 61 sɔrɔ a ɲɛnajɛ kɔni laɲɛnamala Mali dugu caman na Bamakɔ yan nɔ an ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba farancɛla fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale tun b'o kɛnɛ kan a taara ka taa tasi bila kɛ ni ka fleur ta ni k'o bila maaw la maa minnu ni tora Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ni ka fleur bila o kan Colonel Asimi Goita a kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen di maliden bɛɛ lajɛlen ma an ka Asimi Goita lamɛn a ka kan ka tasi bila kɛ minnu ye kɛlɛ kɛ k'u yɛrɛ di mun ka to Mali bɛ se ka a ka yɛlɛma o de y'a sɔrɔ cogo min na donc o ka kan ka maliyɛn bɛɛ hakili jigin o la Mali waati dɔ kɔnɔ bi gɛlɛya dɔɔni bɛ Mali kɔnɔ o gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo an man ka se k'an jigila tigɛ an ka jamana na parce que jamana tɛ kɛ foyi ni jamanadenw ka laɲini tɛ
donc an b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ mun kɛra mɔnikɛlaw minnu kɛra sɛnɛkɛlaw minnu kɛra parti politique mɔgɔw minnu kɛra société civile ye minnu kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu kɛra dugutigi ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na mɔgɔ kelen baara tɛ o tɛmɛnen fana ko an bɛ foli bila an partenaires ma minnu bɔra jamana wɛrɛ kɔnɔ n'u kana Mali dɛmɛ ni kɛlɛ in na ka foli bila maliyɛn bɛɛ ma maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna la ni minnu bɛ jamana kɔ kan ko maliyɛnw ka foli b'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka jamana in dɛmɛ mun b'a to jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana mɔgɔ b'a den bɛɛ la bi mɔgɔ kelen baara tɛ an ka ko bɛ kɛ bi mun b'a to an maliyɛn yɛrɛ an bɛ se ka baara min kɛ bi juru donna an na an fana kan ka juru sara o juru kan ka sara génération future de don minnu bɛ wolo ni san kɔnɔ ni san wɛrɛ kɔnɔ an fana kan k'an yɛrɛ di mun b'a to olu fana u muso bɛ diya u fana b'a dɔn ko mɔgɔ fana u fɔra mɔgɔ kɔ donc o foli min fɛ ka fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ni tun bɛ tali kɛ Faranjala fanga ɲɛmaa la colonel Asimi Goita ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma a kɛnɛ kan finitigilakaw ka kunnafoni so min bɛ n'a wele ko DIRPA o ɲɛmaa colonel Sulemani Danbele ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ an k'o lamɛn. Ni ye armée ta bakulu de don donc a bakulu bɛɛ dɔn de tɛmɛna jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ pour que k'u ka majigi n'u ka dɔnko jira jamanakuntigi la a sababuya y'o yɛrɛ de ye ka taa depuis denmisɛnninw na an ka école mun bɛ yen ni denmisɛnninw bɛ kalan k'a la u bɛ kalan yɛrɛ kɛ u bɛ sɔrɔdasi kalan kɛ n'o ye Prytanée ye ka na se prison gardelaw ma ka na se eaux et forêts ma ka se policiers ma ka se gendarmes ma ani ni armée ta bolofaraw caman de b'a kɔnɔ donc a kɛla dɔgɔtɔrɔ ye o a kɛla an ka transmission mɔgɔw ye o a kɛla bataillon para mɔgɔ o bɛɛ de tɛmɛna jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko jamana mɔgɔw k'a dɔn 22 septembre sɔrɔdasiw ka fɛti dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ de ka fɛti don i kɛla mɔnikɛla o i kɛla sɛnɛkɛla o i kɛla fonctionnaire o i kɛla journaliste o bɛɛ de t'a dɔn mais an bɛ ka mun de faamu ni 22 septembre nana dɔrɔn a bɛ fɔ ko ko sɔrɔdasiw aw ka fɛti non sɔrɔdasiw ka fɛti ye 20 janvier de mais 22 septembre o ye fête de l'indépendance ye o y'an bɛɛ de jɛ ye. Ni tun bɛ tali kɛ DIRPA ɲɛmaa na colonel Sulemani Danbele a kɛnɛ kan maliyɛn caman tun b'a kɛnɛ kan maliyɛn caman y'a jira k'a fɔ k'olu nisɔndiyara an ka finitigilakaw ye cogo la wa fo ka taa se ko 22 septembre k'o ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnajɛ de ye an ka jamana kɔnɔna na an ka maliden dɔw lamɛn. Mali indépendance sɔrɔ nin don de donc k'a jira mɔgɔw la ko halisa Mali bɛ yen à travers notre armée an ka armée y'an wasa kosɛbɛ an ye cɛdenw ye o b'an hakili sigi kosɛbɛ. De septembre nin tɛ sɔrɔdasiw dɔrɔn ka fɛti ye Mali bɛɛ de ka fɛti don parce que yɔrɔma hɔrɔnya tali fɛti de don donc anw bɛ yan o hukumu kɔnɔna la an ye mɔgɔw de ye minnu bɛ formation militaire kɛ avant que ka baara daminɛ ka daminɛ premier contingent fo 6e donc an y'a daminɛ 85 ne yɛrɛ pratiquement ne ye premier contingent mɔgɔ de ye. Décembre wa fɛn mina bɛɛ la wala maa ɲɛsa denmisɛnninw ma ala ka wula ka na k'aw dɛmɛ ala ka fanga to ala ka dɛmɛ ala ka Mali ɲɛma jɔ u kisi gɛrɛgɛrɛ ma gɛrɛgɛrɛ kisi ma. Fɛn ne tɛ fɔ an kɔ an ye malidenw ye sɔrɔdasiw ka ko an b'a la jamana ka ko an b'a la. Mali de y'an ta ye an bɛ ala deli ala ka jamana in sumaya k'a fitinin ban ne tɛ n ka Mali bila foyi ye ne bɛ sa Mali ko in de la ala ka jamana sumaya. Yarabi ala ko dugawu minɛ an kana Mali bila foyi ye Mali y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye ala k'an ka jamana basigi 22 kɔnɔ a la ɲɛnamala Mali fan caman fɛ yirimajɔ sigida min n'a wele ko Medine olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye 22 la ɲɛnamaya nka olu y'u ta kɛ sigikafɔ ye olu balima minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya la kɔrɔnfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na olu ye sigikafɔ kɛ u bɛ se ka hakilina ɲuman ɲini cogo min na ka se ka olu bɔ gɛlɛya kɔnɔna na olu ka 22 la ɲɛnamaya o cogoya la Umu Danbele ale tun b'a kɛnɛ kan a ye seereya min sɔrɔ an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Seku Kulubali ka bɔ Yirimajɔ Medine chef secteur ka adjoint don bon an ka bi lajɛ an ye nafa caman de sɔrɔ a la faso kun kan ani dugu yɛrɛ ka ɲɛtaga ayiwa jamana bɛ bolo min kan an ka se ka na dɔ fɔ ɲɔgɔn ye anw faso bɛ se ka lakana cogo jumɛn gɛlɛya min b'an balimaw kan kɔrɔnfɛla la bi anw ka kasi kun y'o ye anw ka bi ɲɔgɔn ye fangamaba o ye gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan ani anw balima minnu bɛ wulila bi tɔɔrɔ min b'an kan ani dusukasi min b'an kan an nakun ye ka n'o ɲɛfɔ ayiwa dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'an balimaw lakisi k'u su lakisi k'u tile lakisi ani an bɛ jamana drapeau min kɔrɔ an ka drapeau yɛrɛ si dɔ fɔlɔ an ka jamana tun bɛ cogo di Modibo tile la a tun bɛ cogo di Musa tile la an ka se k'o ɲɛfɔ an kɔmɔgɔw ye an bɛ bolo min kan an t'an ɲɛ bolo kan dɛ
ne Sekou Kobara Yirimajɔ jeunesse bureau sous comité mais n'a fama sous comité bureau des jeunes de Yirimajɔ Medine ne o secrétaire général Ame conférence de konnana avec fo conférence débat sur les thèmes en thème qui est fly bi au thème folo devoir de citoyenneté devoir et droit de citoyenneté jamana kono den ɲuman ye mɔgɔ sugu jumɛn ni jamana ka hakɛ jumɛn bɛ jamana kɔnɔ den ɲuman kan jamana kɔnɔ den ɲuman ka hakɛ jumɛn bɛ jamana kan an ka bi conférence tun bɛ ka bolo de kan donc an ko 22 hokumu kɔnɔ an tɛna se ka to ten an fɛnɛ bɛna an ka sigida la ɲɛnamaya an ye bɛɛ lajɛlen wele vraiment mɔgɔ caman tun bɛ yan nɔ u y'an apprécier k'u ye faamuya sɔrɔ ko la an kɔni bɛ ka 22 fêter mais an b'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ n'o ye dɔgɔ feere ye fête an bɛ ka nin min kɛ a ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ yan a tɛ se ka kɛ yen bɛɛ b'a kalama dusukasi m'u kan an b'a kalama quoi ala ka jamana in basigi quoi il est temps que an k'an ka destin ta an yɛrɛ ye quoi mais profiter micro in fana na n bɛ appel dɔ kɛ Yirimajɔ ka bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ani dugutigi n'o ye tɔ jara u ka baarakɛ ɲɔgɔn kɔnɔna na projet dɔ bɛ Yirimajɔ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko handicap international donc u bɛ ka dɛmɛ lase denmisɛnnin lujuratɔw ma donc denmisɛnnin lujuratɔ minnu ni ala ye lujura lasiw ma donc n'a bɛ mɔgɔ min ka so i b'an wele an bɛ taa identifier an b'a lase handicap international ma u b'a dɛmɛ fɛn dama dama na u b'a furakɛ k'a don école la an ni minnu mago bɛ namara wotoro la u bɛ wotoro san ka d'u ma ni minnu mago bɛ verre la u bɛ verre san ka d'u ma u b'u furakɛ k'u ka prise en charge kɛ a bɛ daminɛ lujuratɔ denmisɛnnin minnu bɛ san 5 kɔnɔna ka taa se fo san 14 a sariya fɔlɔ i ka kɛ Yirimajɔ kɛ ne tɔgɔ ye Bubakar Jalo donc bi sigi Yirimajɔ jeunes y'an wele kana kuma faso jɔ kan faso yɛrɛ ye mun ye an ka drapeau ye yɛrɛ couleur yɛrɛ ye mun ye ani an bɛ solution jumɛn sɔrɔ jamana in pour que a ka se ka taa ɲɛ ani an balima minnu bɛ dugu la ala ko tiɲɛ kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔla a kuma ni ko i b'a fɔ i bɛ kasi fo ka se kasi dan yɛrɛ ma bari an balimaw bɛ dugu min na ne yɛrɛ bɛ sigi ka miiri an min ye bi denmisɛnninw ye k'a fɔ ko faransi de b'an minɛ ka a k'an sago ye maa min b'i ka du ci ka taa ka du jɔ e bɛ tila k'i yɛrɛ ka du d'o ma a maloya ka bon kosɛbɛ. balimamuso ne tɔgɔ Seku n jamu ye Tarawele Yirimajɔ jeunes farala ɲɔgɔn kan u ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ k'u bɛ 22 septembre fêter donc ne yɛrɛ y'a ye n magɛrɛla mɔgɔw don n teriw de don donc n tɛna se ka dɔwɛrɛ fɔ mais gɛlɛya min b'an ka kabila kan n bɛ se k'o kɔni lakale ne yɛrɛ y'a ye ne ma bange joona koyi parce que ne bangena Musa tan kɔnɔ 1982 mais n y'a ye n ka kunfin jate la k'a daminɛ Musa ka tan na kana bila bi la Modibo tɛmɛnen kɔfɛ ne ma président wɛrɛ Mali la quoi anw faw sigira ɲɔnɔ dɔgɔ firi malo sɛnɛ de kama o maloforow olu de bɛ ka jeni bi a kɛra komi fanga t'an kunna quoi hali kunungo dɔgɔ firi attaquera kunungo mugu cira dɔgɔ firi kunungo mɔgɔ banana na mɔgɔ kelen minɛna ka taa hali bi a ma ye o gɛlɛya b'an kan ni tun bɛ tali kɛ Yirimajɔ ka dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye professeur Clément Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tɛ a bolo dɛ ko sɛbɛnfura de b'an bolo an ka Clément lamɛn an kana ni ko ne place b'an bolo foyi t'an bolo min b'an bolo o ye papier bɛɛ a sɛbɛnni bɔ ka ban ne place dira ma mais an kana to an denw n'a mɔdenw ka avenir ka tiɲɛ parce que bi bi in na avenir t'an denw ye ka taa mɔdenw ye bi bi in na jamana yɛrɛ t'an bolo yɛrɛ Mali bɛɛ minɛna tɔ a kukalani de ka bɔ Bamakɔ ka taa Kangaba to Mali yɔrɔ si tɛ yen k'i b'a fɔ k'i bɛ taa en pleine sécurité k'i bɛ segin ka na bɛɛ b'a dɔn lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ nafolo tɛ jamana kɔnɔ kɔngɔ bɛ Maliyɛn na fantanya bɛ bɛɛ la hali ka a da n'an san sugu la ka na tobili ɲuman kɛ a ma nɔgɔn bi Mali kɔnɔ o b'a yira k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an binna kojugu mais mun de b'a to an bɛ wuli faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka hinɛ fantanw na u ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye min bɛ tiɲɛ na u k'a fɔ u tɛ se min na u kana fɔ k'u b'a kɛ u kana bɔ discours ba ninnu na k'a nɛgɛ nɛgɛ fantanw fana k'a dɔn k'a fɔ ko faamaw tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni faamaw n'u dɛsɛra yɔrɔ min na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an b'u dɛmɛ ni ne b'a to Mali ka indépendance b'a suivi ni ne b'a to an bɛ Yirimajɔ turu bi sini an denw n'a mɔdenw b'u sigi o suma ala ko hakilina ɲuman sabati an bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔnɔna na n'an bɔra ye Mali kunungolama ani Mali bilama yɛlɛma jumɛn de donna a la an ka maliden dɔw lamɛn yɛlɛma belebele bɛ yen o ye mɔgɔw hakili juru cani na diɲɛ tɛ faamucogoya kelen na tugun sariya bɛ mɔgɔw bolo ka u hakilinaw fɔ ka ko dɔw kɛ min ka d'u ye hali sisan nɔ yamaruya tun tɛ bɛɛ bolo ka baara sugu dɔw kɛ baara dɔw ni hali furu ɲɔgɔnyaw a tun bɛ fɔ ko olu tɛ tɛmɛ mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ don min na i ko bi musow bɛ baara caman kɛ minnu ka di ɲɔgɔn ye olu bɛ ɲɔgɔn furu an ka jamana dayɛlɛlen don ka bila diɲɛ tɔw la ne bolo olu ye yɛlɛma belebelebaw ye minnu kɛra anw yɛrɛ
yɛrɛ ɲɛna sisan dɔɔni o fana kɔfɛ yɛlɛma dɔw bɛ yen minnu tɛ mɔgɔ kunkɔrɔ. Bon an hakili bɛ to minnu na sisan an bɛ olu de fɔ san 62 u ka jan hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma kan ɲɛna fɛn min bɛ bɛn an hakili la kosɛbɛ o ye fanga dafiri minnu kɛra n'an y'a ye min kɛra 1968 min kɛra 91 fɛnɛ ani min kɛra 2012 ani sisan minnu tɛmɛna donc an b'a ye k'a fɔ k'an ye fanga caman ye donc o b'a yira k'a fɔ ko est ce que yɛrɛma hɔrɔnya min ni an bɛnbaw kun ko k'u b'o ta est ce que an y'o yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ est ce que u kun mago bɛ Mali min na o Mali de b'an bolo sisan donc n'i ye ɲininkali tɛngu la o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman falenna mais fɛnw falen cogo dɔw ma ɲɛ sabu ka d'a kan an yɛrɛ bi an sinsin min kan n'o ye bɛɛ fanga ye démocratie an ye k'a fɔ k'o kɛra kumasiliko ye sabu ka d'a kan o de kɛra maliyɛn caman bolo bi échec ye. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔnni a ka yɛrɛma hɔrɔnya taw ni sisan a talen kɔfɛ ko caman changera ko caman falenna ko tagabolo tɛ kelen ye ka taa yɛrɛ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ hakilina minnu tun b'olu la o ni sisan taw kelen tɛ parce que n bɛ se k'a fɔ sisan kow bɛɛ kɛlen don génération kow de sisan génération bɛ ka kow kɛ cogo dɔw la an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun tɛ sɔn o ma surtout réseau bɔba tilen yɛrɛ la o ye ko tɔ yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ bon éducation fɛnɛ la an b'a ye fɔlɔ pendant l'indépendance avant l'indépendance plutôt en Mali enseignement tun bɛ cogo min na parce que sisan an ɲɛ b'a la enseignement yɛrɛ bafoué don fɔlɔ an tun b'a ye mɔgɔ minnu tun bɛ na ko di denmisɛnninw ma u tun bɛ bɔ jamana wɛrɛw la u tun kalannen don et puis u tun b'u ka baara dɔn nka sisan mɔgɔw bɛ ka don enseignement la parce que baara tɛ ka sɔrɔ ou bien a bɛ taa c'est pas par amour en fait u tɛ ka kɛ baara diya ɲɛ kama o bɛɛ bɛ ka jouer an ka éducation tagabolo kan. An ka tabiya dɔw bɛ yen u bɔra ba la kosɛbɛ tiɲɛ don an kan diɲɛ an dayɛlɛ diɲɛ da la ka fɛn caman kunbɛn nka an ka adamadenya tagabolo caman bɛ kala gosi hali sɛnɛngoya min ko ye an jirala ye bi an t'a dɔn sɛnɛngoya kan ka labaara minɛ min kɔnɔ olu tɛ ka ɲɛ jatigɛ ni adamadenya fɛn fɛn n'o tun y'anw jirala ye wari ni nafolomafɛnw kɛlen bɛ k'an hawuja olu si tɛ anw jirala ye tuguni n'i ye mɔgɔ faga kojugu lajɛ maliyɛn de tun bɛ dira diɲɛ jamana tɔw kan k'a fɔ ko jugu ɲuman b'a la hali ni kojugu dɔ tun kɛra a bɛ fɔ ko maliyɛn tɛ sɔn nin ma nka o jugu bɛɛ faralen bɛ anw na bi o fana ye siranko dɔ ye. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ hakilina la Mali kunulama n'a bilama Mali kunu n'a bi yɛlɛma caman donna la dɛ n'i ye Mali kunulama lajɛ an yɛrɛ na kuma ma mɛ nka an ye min ye fɔlɔ i tun bɛ waliden i tun bɛ se k'a corriger kɛnɛma i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn nka bi n'i ye min ta kɔrɔfɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ commissariat o de bɛ k'an ka jamana gɛlɛya mara tiɲɛnen don fɛn bɛɛ gɛlɛya la Ala ka hakilina ɲuman di maliden bɛɛ lajɛlen ma yaasa an ka jamana bɛ se k'a minɛ kɔrɔ kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ Mali bandiri n'o ye Mali drapeau ye drapeau yɛrɛ ye mun ye drapeau couleur 3 a bɛ mun de fɔ an k'a lamɛn. Drapeau nafa ye jumɛn ye jamana kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ min a b'a yira ko jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ a bolo n'i y'a ye u nana ka na jamana o jamana minɛ o y'a ka fɛn fɔlɔ min na jigin o y'a ka drapeau ye Faransi bɔra Mali kɔnɔ don laban min na disons Faransi drapeau de jiginna a jiginnen o y'a yira ko Faransi ka foyi tɛ Mali kan tuguni Mali drapeau de yɛlɛla o de b'a yira ko Mali yɛrɛ ye a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta Mali kɛra a yɛrɛ ta ye drapeau bɛ o de yira. Mali drapeau ye couleur 3 ye o couleur fɔlɔ o ye binkɛnɛnama ye o couleur ni a bɛ an ka jamana sɛnɛw yira nafasɔrɔ min bɛ sɔrɔ sɛnɛ la o bɛ o yira a couleur filanan n'o ye sanjilama ye dɔw b'a fɔ ko nɛrɛmugulama n'o ye or ye o bɛ an ka jamana sɔrɔ fɛn minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ a bɛ o yira sanu b'o la jamaw b'o la pétrole b'o la fɛn o fɛn bɛ yen ni sɔrɔ fɛn nafaman don n'a bɛ Mali dugukolo jukɔrɔla la o bɛ o yira a sabanan o ye bilenman ye bilenman o de bɛ a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na ko mɔgɔ dɔw de ye o nin di pour que jamana in bɛ se k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo minnu na o de la Mali drapeau couleur kɛra 3 ye drapeau bɛ siri jamana sobaw la jamana soba ye jumɛn ye jamana kɛlen don ka yɔrɔ o yɔrɔ yira k'a fɔ ko nin y'an ka administration baarakɛyɔrɔ ye ni nin ye Mali ta ye drapeau kelen kan ka kɛ yen nɔ an ka dugutigiw fɛ yen traditionnellement k'a fɔ ko ninnu de y'an ka dugutigiw ye drapeau bɛ kɛ u ka daw la k'a yira ko ɲɛmɔgɔya bɛ olu de bolo nka o t'a bali k'a fɔ ko ne min ye maliyɛn ye ko n tɛ drapeau bila n ka so drapeau bɛ yɛlɛ sɔgɔmada fɛ n'a yɛlɛla sɔgɔmada fɛ a ka kan drapeau ka jigin sani su ka ko munna o bɛ kɛ a bɛ fɔ ko drapeau a bɛ ko ni de b'a la a bɛ bɔ sɔgɔma a bɛ don sufɛ
Donc avec ni mimbala o ni le kanga la matrafa sans mangante ka drapeau ti clé mangante ka drapeau gosi ko sabe malien cité boucher na ba jige fana mo cité boucher drapeau kurto de bala ka yira alsa ko femdo akanga bunya barka kanga do ala parce que barka de fana bala albi ala ka barka do anga drapeau la drapeau e on de taille maliden mi dien fango fan drapeau de bibolo no ala ka anga drapeau ala ka famya nyman di malien bela jelema nan bora no kabini san bagele keme konoton ani biworo san mali kunafondi kana bla abilamana yelema jumene dona kono anga kunafondi so nyema ba banjugu dante ale ba nyefo anga lame ye mali kunafondi jatemne ka tanga yerma horonya la kana bla bila kunafondi mi jamana targo de betale ke nyona ani fanga munu fora nyokonko fanga hage munu sigira kala ne première république la kana se musaka jagwa fanga wakati ma kana se démocratie ma presse ga évolution kana ne bela jerlengono mais depuis première république konna na presse moderne quand même c'est un monopole d'état jamana d'état ye kunafondi yore ka foko kunafondi la indépendant umbe privé inafa ambaye chugomina franchement tumanjan kuna fondi kunye jamana tadi et surtout otunye information de jamana nyamo ubi kuna fondi mindi jamana doma wala sa ubi jamana marasera ni atabulu ani ufemi nyini na ufenu kan koke akuna fondi sala tunye nana ntola kanado deuxième république konana owati kona nya ka fo presse privé kelengele nu yera konana mais utumi baraka condition mun kona janto yera la kuna chakola halna sur la liberté doni tumbe o kosa fe anana démocratie ma o démocratie clé de konana radio so min tumancha onana ya kusube sabu fola radio sot ma radio mintumbe gouvernement radio de be mais démocratie na le 91 o de nani radio chaeli presse écrite mintumbe na ma chan kusube mais ouverture kele en 91 au presse nous fana na chaya kusube donc je pense que Mali presse évolution avait talike régime successif munu fora nyonko jamana nkonnana o régime nunka gestion chugoya anunka faso de mena chugoya liberté sera fait obi après comportement déterminé kusube presse sera kele la wala sa liberté bina wala sa pluralité bina wala sa démocratie bina presi o keleke presi jora o joro la maintenant ko ba mi yira ko nana surtout démocratie nale o kerani journaux chaeli o kenana radio chaeli bitle infana na kokura donala sabu évolution minana presi classique mimbe presi moderne dona plus rapide jala sebenina ani kumala mimbi se oroja abi mo chama soro kasoro warbere mabo donc ni bela jerle nye ko ye munu bise kamali presi évolution kuma fo bon perspective ambita mi no faire on n'a pas le choix ambi nyemi kono bi c'est un monde digital et conformer à la katana et que les ibito confiala oh nyuma emi no bike moyen de bidima iki gelea ika do monde digital kono o monde digital ta yer sa ko kay min kan yefana mbake o fente abi professionnalisme de formation de kofo ni do ko fika bara nyini ka donc a dongala kari et en même temps formation ko fait iki professionnaliser et en même temps iki cultiver ni o de kera bien que source d'information ka chan ibika sababu yayi ibise ka ke tamasere mo ko chela amana ke chugo ni yene ga kuru kemejo ni sanu blashara bi donga boto chela o yemuye abi yelegu chugo ana qualité donc ni kera bara nyuma ke bagay ibi yew fra foitala avancer munumbe o ye loi 2000 mitara sur la loi sur la presse o ye liberté de ama ay avantage do accordani mais bi en fait lemina liberté ou wala ngatala démocratie a sera rojan donc fait munumbe kunu no lutunye aki no lutunye avancer wi bitle na ni maga texte no lu adapter ka keni bitle clé e ga texte munumbe ga texte munumbe retard la kojugo ora bi par exemple ni a foki bi Mali loi sur la presse ta kani yorodo comparer effectivement avancer kara mais ni ya takiba ni Mali kuna fondi table era la jebi ba ka foka méritar la doni a méritar la mina parce que feumba kono uluni bitle ko tira ta chukushi ni ya jatem ka foko presse en ligne on a réglementé jusqu'à présent kata tuni ka foko certains aspects de la presse loi sur la cybercriminalité de balaga ka ko gérer parce que en réalité c'est pas encadré par une loi sur la presse ça c'est extrêmement dangereux donc bi baraka ka ke wala sa taxi ko kata nous adapter les réalité actuelle là ni au lors de tara au début c'est que ça va y dérapage ka dabla professionnel ga do kola ni tuma talige maison de la presse nyama la banjugu dante ala kanga jamana basiki nambola e ministre de la réconciliation colonel major Ismaël Wage anga jamana dine nyamaw fokata se anga jamana konnana ministre nyeshileme dine koma ma chama u gon farala nyonga ninga nyonga yeke CCB konnana akene ka colonel major Ismaël Wage ale min fo anga lame la paix à travers la culture. C'est pour ça que les régions bien là allez vous m'approcher pour que ou la culture ne faut tout le monde a parlé de paix. Comme on dit même c'est la fois qu'on a ne va mais un mémoire de dit ministère de relations de mémoire de depuis 1992 Mali est revenu au Koukéra. Donc depuis mon profil
mais mun jugera dans le 92 taille au kɔfɛ bɛn kɛra accord fɔlɔfɔlɔ signera 2012 la filanan kɛra o jugera kosɛbɛ ale bi an b'o kɔlɔlɔ de la a gɛlɛyara kosɛbɛ mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na an ma ɲɔgɔn faamuya centre fana nana don o ko la ko caman de bɛ mali kɔnɔ bi min b'a nɔgɔya o ye an yɛrɛ maliyɛnw ye donc tant que an maliyɛnw yɛrɛ an ma fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faamuya kuma na ka ko dɔ kɛ an yɛrɛ ye tɔw de k'an dɛmɛ de dɛ o tɛ a ka kan place la an yɛrɛ de kan k'a kɛ n'i y'a ko jateminɛ depuis 2012 fo bi an bɛ ka ko caman kɛ ka na ni bɛn ye ale bi an ma se ka bɛn sɔrɔ an ma sɔrɔ dɛ k'a daminɛ kidali ka na centre la hali ka taa Kayes fan fɛ a ma nɔgɔn kidali ni yɔrɔ na rébellion nɔgɔyara sisan mais djihadisme bɛ yen a bɛ ka juguya n'i nana centre la Segu mara la Mopti mara la Douaza mara la Bazayara mara la fɔlɔfɔlɔ la minnu tun bɛ ɲɔgɔn ka san ni san u ma deli ka se ɲɔgɔn ma sisan olu bɛ ɲɔgɔn fara la k'a kɛ komi kunun tɛ ɲɔgɔn dɔn alors que u ye san ni san kɛ ɲɔgɔn kan donc f'an ka fara ɲɔgɔn kan pour que olu ka sigi o position kɔrɔ na donc terrorisme b'o k'a la bɛnbaliya b'o la n'a nana Kayes fan fɛ yen fana ma nɔgɔn jɔnko kumaw bɛ yen ko caman bɛ yen donc f'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'olu ko an y'a sigi k'a jateminɛ ACCM nana ni idée min a ko ko aw bɛ yen an bɛ ka taa sira caman kan mais ko an ma aw ka sira lajɛ fɔlɔ k'an k'a lajɛ ka kuma aw fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya an k'a lajɛ aw bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an ka bɔ nin ko in na je pense que aw jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na parce que n'i y'aw yɔrɔ jateminɛ siya ko tɛ dugu ko tɛ yɔrɔ ko tɛ aw bɛ fan bɛɛ donc ni aw da donna ko min na ka kuma o ko la a ka ca Ala fɛ o ko ka sira sɔrɔ kuma ɲini aw fɛ bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an k'a fɔ ko Mali an ka minɛ ko bɛɛ ko an ka jija an ka bɔ nin ko in na parce que nin ko in filɛ nin ye n'an ma solution sɔrɔ a la an denw n'a mɔdenw b'a fɔ k'an ma fɛn kɛ dɛ n'an taara nin cogo in na sisan an bɛna mun de to an denw n'a mɔdenw kɛ nin gɛlɛya ye an garijɛgɛ de ye an ka jija an ka nɔ bɔ a la an ka jija tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se ka ko bɛɛ k'an k'o kɛ wa se b'a ye n'i ye a ŋaniya b'an dusukun na. Ni tun bɛ tali kɛ ministre de la réconciliation colonel major Ismaël Wage ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma an ka jamana kɔnɔna na hali bi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo dugu 10 kɔni farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan nɔ k'a yira k'a fɔ gɛlɛya min b'olu ka duguw la u ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma an ka jɛnɛka dɔw lamɛn. An bɛɛ bɔra jɛnɛ de ka se yan mun y'an lase yan tɔɔrɔya min b'an ka jamana in na bi ani degun min b'an ka jamana in na bi n'o ye jɛnɛ mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛnɛ mara dugu jumɛn don dugu 10 vraiment o dugu 10 degun b'an kan bi fɔ a b'an kan degun jumɛn b'an kan an ka mara la sɛnɛ tɛ yen ɲinan sɛnɛ ma kɛ bagan mara tɛ yen o banna mɔnnikɛ tɛ yen o banna jago tɛ yen o banna an ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ sira tigɛla mɔgɔ tɛ ka taa mɔgɔ ka dugu la dugu jumɛn ni jumɛn ko don jɛnɛ mara la trop yɔrɔ yɛrɛ min bɛ daze yɛrɛ kɔnɔ bi Malibugu Koloboro Suma Cɔkɔrɔbugu Pɛrɛta Manga Jɔrɔbugu Tɔkɔyi Dɔrɔbugu ani Ndɔbugu ani Kunti ni degun b'an ka jɛnɛ mara la bi Ala la an kɔni an degula an tɔɔrɔ la kɛlɛ de bɛ yen walahi dugu b'an fɛ yen bi nin y'a lɔgɔkun 3 ye mɔgɔ tɛ taa lɔgɔ la balo tɛ yen an ka denmisɛnw bɛ bana u bɛ sa fura tɛ yen kɔngɔ banna dugu yɛrɛ i tɛ se ka bɔ dugu kɔfɛ ni ma mugu ci la mugu bɛ ci kun min kama a dɔlen tɛ k'a ɲini gouvernement fɛ Mali ɲɛmɔgɔ a ye wuli a ka dɛmɛ an na an b'a ɲini aw fɛ a ye wuli a ka dɛmɛ an na militaires bɛ yen an fɛ yen mais kɛlɛ bɛ wuli e b'u wele u tɛ taa et puis kɛlɛ bɛ dɔw fana sɔrɔ yen u bɛ boli ka bɔ kɛlɛ kɔrɔ an ɲɛ b'u la Mali tenue de b'u kan na Mali drapeau de b'u la i bɛ Mali mobile kɔnɔ plaque b'u la mais kɛmɛ u tɛ taa n'a kɛlɛ la bon o y'an sira dugu 10 wulila ka se kɛnɛ in kan yan jɛnɛ mara bɛɛ jɛnɛ cercle bɛɛ de tɔgɔ la ka se kɛnɛ in kan yan bamananw ka kuma de don digidu dan ye jɛnɛ ye kuma dɔ bɛ maliyɛnw nka ne b'a fɛ a kuma in ka dabila ne b'a fɛ a kuma in ka dabila dɛ min bɛ sen na bɛɛ b'a kalama i kana kɛ silamɛ ye Ala kama an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ hɔrɔn ye sa silamɛ kɔni o ma ɲini maa bolo n'a jɛra i ka ka ye n'a ma jɛ i kana ka ye min bɛ sen na o la e b'o dɔn ni e bɛna waati min balo diɲɛ kɔnɔ n'i sala i bɛ taa masaya sɔrɔ ɲɛfɛ yen min bɛ sen na maa tɛ Mali kɔnɔ bi min bɛ se a fɔ n t'a kalama dɛ Ala kama an k'an kɔnɔ jɛɲɔgɔn ye an k'an kɔnɔ jɛɲɔgɔn ye gɛlɛya min an b'a kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ a kana bɛɛ cɛsi kɔnɔ a kana bɛɛ misisi kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ karisa de kan bi wa a tɛ se ne ma sini wallahi suma wallahi n'a ye bolo ma bila e sama ka sigi n'a ye n'a bɔra Bilali ka so a bɛ se Bilali ka so a bɛ sama ka so ko an bɛ yɛlɛma kɛlɛ la o kuma in ye balawu kuma de ye anw tulo kɔrɔ ɲininkali ka kɛ kumaw min bolila o kuma olu bɛ foro kiri de la kumaw ka foro bɛ yen wa
General Bola Luka Pro de Omana Lakma, Alakamamba, Malian Bulma, my horror, Gabla. Ukuma Gabla, I'm the Yama Kuma, Kumaka Boa Colody. Only Maliki could the Batike. What did the Malian? Malian for the farm. Mulu Bagajo, Ulu Malian. Mulu Bagachi, I can't go Ulu Malian. How now for Yagi? Malian. Little Talga Jenega Doga Shirala. Femeka sawe kanga jamana basigi. Ala go wale o sabati anga jamana konana. Ala kanga jamana basigi. Namborai. Afrika kalo temele na Bamako kurantiga ama dogo malden kelingelen shila. Ako koni kera gelea bae wulika joga kera fan bela jelen fe ko tora koni kera kurangula. Ministri mnyashile me jini kurama. Ale wulika joga ninga ta korvari kata nyinin ge kurango. Dobse ka bo agele la chogo ya muna. Kunungo grupu nani ayirala ka fo kolu nana Bamako konana ano. Ulubna ke sawe yasa ka seka noga do anga kurangula. Ayirala fo ka musaka ta sefa war miliar keme bonyongoma. Nanga ministri lameno Lamine Sédou Traoré. Yani nga don kuma kono min Mali tiana muso bela jelen fo ba famnal chogo nyumana Mali kuranko geleala. Bi anana tinayala parce que ambore anno ni a jate na avril kalo temeli an promesse do ta Malian. Anya fo Malian ye ka fo ko a kuranko gelea don donala nyina ka sababu ke anga kurando kumbe bo an krefe jamana wala kana anfi. O gelea donala an ya fatil ke Malian fo ya famia ambu fo ni yoro ina ku wale nyumando o famnal chogo nyumana. Anya fo fene ka fo ko sanwore ni nyina tike kelinyi. Donc an o promesse ta fo de hukumu kono la an chesirile no kumani kuma an nan tinayala ka laje no asoro anye promesse munu ta parce ne promesse ta population ba bo attraper yala an se ka promesse intenia ko an nan bi o de kama bi awere nya bala groupe kurunani nana kama groupe shegi le kanga nani nana ya jate ne bara avancera an woni so jale no anye munye ya no wa an atleast ile no ka fo ko ni ala mabashi fo ike ni ala sona sanwore marsi avril o ba so ni bara bana ni bara ndum bana ni bara bato amna courant hake am soro o 100 mégas de à peu près donc yo jatemne o en courant hake am me bo entre fe jamano na kana malla o yo équivalent donc o ko vraiment kawre koni ni ala sona ani gele am soro courant ko la an gele am soro nyina courant ko la o tina ke anno sanwre kala mais ni baran o be nyante nyeren ma o be soro la entreprise me ga baraka o ka chefri ani edem baraka la o fina ka chefri donc ambu fina ko vraiment o ka baraka ko nyumana ame kuma tele ne formalien ne ka vraiment et na kunfite on a no ka foka to jiko ni kwango o be se ka ke fin chukam na vraiment malien bebe se kita sur la chukam na et ni a jate ni central ni amusaka bela jale me ben à peu près c'est fawari milliard kemedima état de basara mais état ta sara 600 donc au fene ame kasi blaque kasi mo munya ndeme kasi kan ke na be fo mako bid banque islamique de développement o banque muye la me banque do mu a fempene me jamana o yiri walima amolu folu de na wardi al namba sara ko fe nitme taliga kurango ministre la Lamine Sédou Traoré ala ga nga jamana basiki ka doba nga jamana geleya la ni wuli ga jom mi ga ke ni we chama farani ga adobe dola nyini fe obega soro fe ala ga nga jamana basiki namborai sena mali o jawagala ga toyin olu gon ya yira ga fo ko na manya ga fo ko chama je fanga kai dobo olu ga geleya la ko libi debe nyonga ta kanya shi chama je fanga ma ko shini yera ku bo ko kata walmando folike chama je fanga yi palais de la culture konnana angu ga nyama Abdoulaye Cissé Lamé ni transition yi commerçant deme ka transporteur deme ka boucher deme karama de nay senki e ka kanga walmando o yimin kanyi ka fo anga sugu o ba ke titre fanga foi madele kana malila mi itadwala wo dron koso anga kanga saulu no parce que an boran sakula anga sugu no ngono ma o mami bikan lame ni tayere ibi sugu kono asoma da tele nta palela no boreno boulevard ta no don farasera ambo wele da fana kene ala sonama pour que mo ka nyon soro nunun de ko kubi an lati an ganyana ma kono parce que muna an yayi isigle sambina ni ka place la kana fere mo ma isigle ibi sanjoli ke o toro la peut-être itani shiera ta se ka ibisa mo min na kabina titri dla yano baraw ka ban no te ga fanga tiana e ka titri binya soro blea an ka ngo suteni otma an ngo suteni politique ko tede am se ka bobbi jemma be nyana ko suteni am transition mo no ambu suteni bi ambu suteni sini ni ala sonama nu joro yoro o banjole soro ko o be ambi jow nyefe ni ko bu nyefe de o banjole soro nyefe ni ko bu ko banjole soro ko o yo côté flana o jamana de yade jamana dembe kakanga dombi malika abu komi derrière penalty min bambulo ambi bo ku suteni komi malien de umbe ka bo ku suteni chugo o tuma samedi don ni ala yirana amba fa nga tonde mi yoro boucher bi yoro transporteur bi yoro alcom bi yoro artisan bi yoro
femme entrepreneur no ye awe pe u ka mɔgɔ bi yɔrɔ yɔrɔ ka fara commerçant kan commerçant o de ta ka gɛlɛ bɛɛ yɛrɛ aw de bina dɛmɛ k'a fɔ ka sugu bina kɛ titire ni mɔgɔ ninnu fɛ est ce que o mɔgɔ ninnu u ka kan ka minɛ aw ɲɛna ko maltraiter mɔgɔ wɛrɛw fɛ ka kɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ t'u la an de ka kan k'an jɔ dɛ o tuma ni ala sɔnn'a ma samedi don 8h o k'a sɔrɔ maa o maa min b'an ka kuma mɛn o k'a sɔrɔ i bɛ palais la mais o kɔfɛ ni don min bolo dara boulevard ta in kan fana an b'o fana laseli kɛ ni ala sɔnna ma mɔgɔ bɛ se ka ye o fana kɛnɛ kan cogoya min na an b'o fana bolo da. Ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Cissé la o y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an b'a ladɔnya k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamanakuntigi ka taa se Joe Biden ma n'o ye États-Unis jamanakuntigi ye ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile fila na téléphone nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye téléphone ye o ɲɔgɔn sɔrɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko gɛlɛya dɔ tun bɛ Faransi jamana ale ni États-Unis jamana kɔni ɲɔgɔn cɛla la kunnafoni kɔ fɔ la ko ni maa fila ni kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa k'u kɔni ye bɛnɲɔgɔnya caman kɔni fɔ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa ko octobre kalo nata in na ko ni maa fila in kan ka ɲɔgɔn ye walasa bɛn tɔ o bɛ se ka sabati cogo min na États-Unis jamana ale ni Faransi jamana ɲɔgɔn cɛla la n'an bɔra an bɛ taa Ukraine ka fɔ an b'a dɔn k'a fɔ Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ale ka conseil fɔlɔ yɛrɛ n'o ye Sergei Shefir yɛrɛ ko maa dɔ kɔni tun y'a ɲini dɔ fana nin kɔnɔ k'a bɔnna a nin la ko nka ko wulikajɔ kɔni kɛra sa ko ka se ka ko o bali kunnafoni ka fɔ la fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ la sa ko ni maa kofɔla nin ko ne tɛgɛ kɔni dar'o kan ko bɔnna tun u sanni nin ko la n'an bɔra yan an bɛ taa Alizeri ka fɔ yen an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ Alizeri jamana ale ni Maroc jamana ɲɔgɔn cɛ ko wa ko don o don i b'a fɔ dɔ bɛ ka fara a ko kan kunnafoni ka fɔra Alizeri jamana y'a yira ni jɔfrajɛ kɔnɔ araba don ko fɛn min olu ka sanfɛ sira n'o b'a fɔ ko espace aérien na ko Maroc kɔni pankuni si kɔni tɛna jigi ye ko wa ko Maroc ka taamasiyɛn bɛ mansimafɛn fɛn fɛn na ko o kɔni se olu ka jamana kɔni kɔnɔna la n'an bɔra an bɛ taa Tayilɛndi an b'a dɔn k'a fɔ Tayilɛndi taxiboli la ko gɛlɛya kɔni b'o da la nin waati in na dɛ ko a kɛra sababu ye ko fɔ taxibolilaw kɔni ye taxiw jɔ ka fɛn min ye sɛnɛ ka o boloda wa sɛnɛ ninnu k'u ka taxi kɔni sanfɛla de la n'o ye légume ye n'an bɔra an bɛna an fɛ Maliba la sisan an b'a dɔn k'a fɔ Mali jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umar Konare ko ne ale kɛra Mali jamanakuntigi san 1997 waati la ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ degulen don waati na dɛ fɔcogo wɛrɛ la ko a man kɛnɛ kosɛbɛ k'olu yɛrɛ ko fɛɛrɛ kɛra ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka a lata Marocaw fɛ ka taa a da labitaliso la walasa furakɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kɔnɔ la o la kumaba dɔ tun ye nin ye. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na ala ka nɔgɔya kɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔw ye ala ka a ɲuman segin ka na Mali kɔnɔna na.